connection ta ka ko beke ka ke awye isigini I kungolo lanimbe ika horo muso gamaka ibiki ga ala togo kalan lafiya kono moneta la ka wuli ka voyage ka ta ala togo nyini ote alibi mogo ko badrani ensemble pour réussir escroc de ko nambara todo ko mo nyuma unte mais shooting clé ensemble pour réussir be ka ala togo minu jigo bu coup d'état ka mogo anarki ka mogo escroc kenai fo do bu ku damana groupe dayele nai bon imaye farafin dembe ko ka gele kosbe anganga mabaw bonya anga hakili tora kalo sara yere kuma kana fo me beka nga miri kanyeshi anga mabaw ma sangano wakati be ensemble pour réussir ensemble pour vivre ensemble au monde ici et au-delà. Il faut que chacun de nous mette ça dans sa tête. Nous vivrons ensemble et on va arriver ensemble. On réussira ensemble, on va arriver ensemble. Ici au monde et au-delà. Vocal suivant. Bon, mi problème est minute sirudon. Olubu kaye komi ni mutaki muhaya de no de makisi na fi abadan. Ay mutaki muhaya tede ay ko be haya de do abe ko be de ke makisi na fihi abadan sanganantene alala ibi fen nyinna ka dese o sangari irali ibi war nyinna ka dese itisera ka war soro sadi ika fere fere tige ika dabar tige ma se ka war soro ma kisi na fi abadan be se ka ke ibi war soro parce que war man kanga sangani ma kisi na fi abadan ni o kele bisigiya kono iba miri I hakili nauna karsa kabe ne kele karsa tisene koro be fe ko jugu kedale quoi ou be karsa na folo soro ka ne toy ne be karsa detiri parce que ma kisi na fi abadan gundo ne bo do yaya donc ora ibata ka kele o kera mutaki muye ingani ya de be barake ne maki sina hayatu maki sina fi abadan comme mani fin foi sadi mani finte jina te melekete ay foi te sangani alamiye donc ne o nashita kibi dabariti ke ka koko kena ibe feka warli soro donc ne o hayata ka dabariti ke na edora bi gira ka fode ko warte se ka sangana ke ni o ibe faka muso do de karaba ka soro o muso tise ka sangani iye parce que faut tise ka sangani alaye o kuma de ta ka to ka dabarti ke naye imani fi nyona est ce que ay siru don folo mais do manata ala to kelen depuis do rebe kalandin do be depuis ala dama de ka haya ne reme maxina fi abadan adube corona wana ege kalandin parce que ni ma corona do tise ka don corona kono ka fin do ta corona kono ki yere makodla jango kama wore makodla ne kuma na chogo do sa obi singa foko badara ka kuma meson tili imaya itise ka barake corona kono ka toite corona do ko jugu de corona haya be ngo koro di bala arabu kan dun sugu ka cha arabu kan do be no kuma ni fo ba fi ma ko we ana do jani mo yinga ibn kaima ibe bamananga ma abisinga fi ma ko naam ana aarifu bilukati bamania au fransia meni dara warshi ko nana abata fiene ko chogo jumeda abe fiene ne ko ana asmahu bilukatil fransia au bilukatil bamania ngo arabu kan fana yelama noli comme Côte d'Ivoire na ka bamananga Burkina na ka bamananga fo chogo Mali na ka bamananga fo chogo ni tara Côte d'Ivoire ka ta fo ko ibi jula kan o ba fiene ko julale ya mais en fait Burkina ni ba fo ki obi yinga ibi jula kan o be ti jula kan parce que jula kan e bamananga e mais ni tara Mali ni ma fo bamananga fa lo fana ta famia mais abedu be bamananga kelen de fora itara la Guinée au kan kelen de bolu fana fay c'est comme ça donc fika sera ni benye donc ka sika don femi ebe faka femi takabara akuma kan ire muide parce que abukumi inafo ni ko krishi mana ke chugo an fe bamana ya orla Allah ba bita fo de ko ne ko ala ne ko akira ube ba fo ne ko
sukɔrɔw ani i bɛ jo dɔ tɔgɔ ta k'a fara a kan e kɛra kafiri ye e kɛra filangafu ye kuranɛ fana bɛ ten